Sancle. Urakia. Sancle. Uru. Akira dia mentaram. Mata Hiroshima. De merda. Acho que tem. Se que vai ver nice. Lera kuma ko bela. Aha. Ah, okay, le villa. Kuna shino. Ah. Ane sigi ko kofe kare la. Ne balla la ma te metola. Écoute mais. Ma te metola. Anga ta ke dara ibe ga mu kono la. Ya gli sigi musa. Ne ma te metola ne kuma ma fe chef la. Mama so kuma ne fe. Ne willa ka to wa bola ko. Ai ko shinga na ko ne ma bo ko ka be jama jola. Ya ise ma na gli ira ne wona ga na dugo na nga kuma. Ama so tama. Wa ya ko du fele ka beta. Ngome to wa nge fele ko ne ma fraji. Ka be jama jola. Ye no dara ne ta do ke bien subi quoi. Al ni ma ko ke kana to ba ko sa. Ye amga kle jolle ke ka mani. Abe 7 bo. Hein? Am be sigini me ka am be ni kono la pille la ma be se ga yitu wamna. Mais ebo ye o ti la mo ko ka fo ka kan ke kana to ko e fele bi banga to ko. O mo ni tuguna ko ina don abe se abe dukele mo kono. Hein? Wagille ne jedon. Mais e ko yoro di me. Ko kare na ballon da tere me roma. Atum la kana musi me ballon clair la yam. Okay. Donc Ngane kon ma do ma te ro la. Abi catching una no. Na willa kan chest da yin fe. A cha la fe amai. okay, mais no do ame yen ga antene sire. Parce que na sura abe yen fando kon na ana do. E bi dara mina kuma kelen fi. Ma ti banga ba sara sura. Ay ni manke o. Ay di manke ta sara sura. Wa joni jalagi te deni ma sache. Le ekra de e kan se ka mana akli ga nyona ka so. Do wale ma. E ko nga se ka mana akli ga nyona ka se ka na mai. Le fa go dro ni fi. Drama ni majane de. Isa. Ne ga kuma fam. Ni ma na kadine anga sigi ga kuma ga nyaari. Wana te gi ma bashi. Anga fra ni ngo. Anga siga ma gi na ta. Anga ta. Sabula to no sigi ga ko ri na ni be. Et puis inte fe ki dado ni kuma la ble klobe na. Al ni manana. Al ni ma sensere ya. Ani to no siri ga kuma inte fe ki dado ala. Ya famia. Me bab Ngika bona la ne ni mu ba ko be. Al sa yiri insiste ni ko ene kan. Ibe kan ni ko ke esi ga sera kana ni mai. Me ka kuma fi al sa yiri to ko ba tin sirigi de be. To no sirigi de be. Mu ne be. E bi ka ko ke asera kana ni mai ya. Kuma be ka fi al sa yiri ndala ko ba. Ne mu mana ko etanto. Bita ko bita nya kuma kana fonye kwa. E bi al ni mana na kandidat do akmala. Ibda mo kurgu ko ina pep. Iklobe na. Iklobe na wa. Voilà, meta parabola. Bashite kwa. Wallahi bash fistena. Au nyana finko. Boasiri tara dugu kono. Ko dugu kono wa. Awɔ. Lidu mako b'ale la. O ka di? Li tɔw yɛrɛ fila bɛɛ ne mako b'aw fila bɛɛ yɛrɛ la. O ka di juguman tɛ. Ne tun nana de ka na yafa ɲini aw fɛ. Sabula denmisɛnninw ye dɔgɔyalima min ta ka Boasiri sɛgɛrɛ ani ka bonyabaliya min ta k'a sɛgɛrɛ a bɛɛ sɔrɔla ne yɛrɛ de fɛ. N'a sɔrɔ ne tun mana baga a sigilen ma k'a wele a ka taa da don an ka du problème na a tun bɛ se nin ma. Ikoro ka n'i yɛrɛ sɛgɛn o la sa wala i ma jigin la o yɔrɔ la den ninnu y'an bɛɛ de cɛ ye han i yɛrɛ lafiya o ko la sa i y'a mɛn. E m'a faamu ninnu ye dɔgɔyalima min ta ka cɛkɔrɔba in sɛgɛrɛ a sumani bɛ ne si de ma walahi. A y'a ka kɛta kɛ sa ale ni Danbele de ye teriya kɛ han ni e denw m'o dɔn aw kan k'olu de sigi ka kuma n'olu ye e kɔni kun man k'i ka du bila olu kama sa Koro han an bɛɛ kun jɔrɔlen don e ka ko la mais n kɔni bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna han Boasiri k'i ta don Boasiri k'i ta tɛ n'i m'i ɲɛ bilen bɔ i den ninnu na walahi ni cɛ wɛrɛ bɔr'i nɔfɛ o kelen de don ka n'i ka du bila o kama koyi
Nichi. Ne kuma ni yɔrɔ in jateminɛ kosɛbɛ. An bɛɛ de jɛ don. Ne kun kana ka jateminɛ caman kɛ nin yɔrɔ in na. Nka n'a kɛra cogo min na, ni Buwa Sidiki nana, a ka di ne ye ka ne ka ci lasa. N'Ala sɔnna. Nka o tɛ n bali ka yafa deli dɛ. Sabula n y'a tɔɲɔ walahi Ala. N yɛrɛ b'a dɔn. N y'a mɛn n'a nana n bɛ ci f'a ɲɛna a yɛrɛ bɛ s'i fɛ yen. Awɔ. I kɔni nana so. Oroki an tila k'o kuma kɛ kɔfɛ. Oro n k'i ka na i ka so. N y'a mɛn. O de bonya b'i kan koyi. N y'a mɛn. Kana to kɛnɛ ma bonya foyi de t'i kan kɛnɛ ma ye. Ne kɔrɔmuso n y'a mɛn. N y'a mɛn. Hali sisan ni ne ye n sigi ka miiri, bɛ dara lajɛ yɛrɛ ɲɛ tɛ se a dan na. A ka ko in dabaliba yɛrɛ de minɛ. Ne tile kelen ma sigi k'a miiri ko dara bɛ sɔn k'a fɔ k'a b'i sen don ne ka furuko la. O ma nɔgɔ koyi Koro. A yɛrɛ dabaliban ye ne yɛrɛ minɛ koyi. Nka u b'a fɔ bamanankan na ko n'i ko mun tɛ den k'o de bɛ feere. O de don dɛ. Dara tɛ n kɛra o de ne bolo. Nka a ma ne tɔɔrɔ. Ala ka latigɛ de don. N'i y'a ye dara bɛ ni molobaliya kɛ, a b'a dɔn ne ka fɔ ko cɛ tɛ du kɔnɔ o de don. So ne n'a fa y'an ka furu kɛ. Koro. Somɔgɔw Buwa Sidiki. Ni ye yan. Nin ye ne ye. Ha Ala dangani kɛ. Baasi t'i la kɔni. Baasi foyi tɛ. Si. Alhamdulillah. Buwa Sidiki nana ne bɛ gɛrɛ ka buguda la. A diyara n ye. K'an bɛn o la ne kɔrɔmuso. Koro. Buwa Sidiki. Somɔgɔw. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ n na. Alhamdulillah. Si. I bɔra mɔgɔw. Baasi foyi t'o la. O kuma e kun taala min nin waatiba in bɛɛ la. An sɔgɔma Dara. Dara an sɔgɔma. Dara ne bɛ ka kuma de fɛ o. Jean, a kɛ Ala kama sa. Ne ma fɔ i ka n fanfɛla bɛɛ k'an to yen nɔ. Ou bɛ mun de ɲɔfɛ? Deli yɛrɛ de don. A kɛ Ala n'a kira kama. N fɛ ko bɛɛ k'a to yen nɔ. Dara, ne nakun tɛ misi ye. Ne nakun ye an ka fɔ ka bɛn kɛ. Ne yɛrɛ ye n sigi ka miiri o don na. Ne hakili ye sɔn kosɛbɛ. Musa ye kuma minnu fɔ. N'an ma sigi ka kuma, an tɛ se ka bɛn ko la. A ta i ka lajɛ kɛ. E diminen don ne kɔrɔ ko ne bɛ misiw fɛ. Ne fana diminen don e kɔrɔ. N ko e sababuya yɛrɛ y'a to ni m'a ye du bila. N'an ma sigi ka fɔ k'a la an tɛ bɛn dɛ Dara. O yɛrɛ de ye ne nakunba ye. Jean, i ka kuma ye tiɲɛ ye. Ni bɛn ma fɛn min ɲa, kɛlɛ tɛ foyi ɲa o la. Ne ni ne hakilina ye nin ka ɲi nɔ. N'Ala ka jɛ n'an farala ɲɔgɔn kan k'an fanga kɛ kelen ye, a ka ca Ala fɛ mɔgɔ si ka don an cɛ. N'i y'a ta k'a lajɛ kɔrɔ Musa b'an ni cɛncɛn o. K'i ɲini dugu fantan 4 bɛɛ lajɛlen na an ɲɛ ma da e kan. Radio so tɛ radio so ye an ma taa yɔrɔ min na. Ka ci bila polisiw ni gendarmew bɛɛ ma u ka fara an kan ka se k'e ɲini. Nka an ma se ka kibaruya foyi sɔrɔ e la. Nin kɛcogo ma ɲɛ dɛ. N k'a kɛ tan o ka fisa ni denmisɛnninw ka sigi ne fana bolo bɔ n da kɔrɔ. Ne yɛrɛ nakun kun ye yafa ɲini yɛrɛ de bi. Sabula denmisɛnnin ninnu ye dɔgɔyalima min ta k'e sɛgɛrɛ ka bonyabaliya min ta k'i sɛgɛrɛ tiɲɛ na a ma se ka kun ne yɛrɛ de fɛ. Sabula u m'e dɔn u fa ye. Nin ko in tɛ yafa deli ko ye koyi. Ne bɛ ka baara min kɛ ne kan k'a kɛ de. Mɔgɔ kan ka ko min kɛ n'i dɔgɔyala k'i to o sira kan o man k'i tɔɔrɔ. E ɲɛ bɛ denmisɛnnin ninnu de la o nka ne ɲɛ tɛ denmisɛnnin ninnu na. A t'a kun bɔ ka dɔgɔyali fɛn tɛ yen o. N'u fa de tun don u filɛ ka mun kɛ fo ka diɲɛbaw kun tɛ sɔn k'a kɛ. N tun b'o de fɔ Orokiya yɛrɛ ye sisan.
ngone nu fa nga furuke foka na sa fatuli ma u kekili ma deli ku daru nu fa chelala dono de la ke damul bulu sira ne mo me asuru saba bebe jo gerla jo ya ali nye muti ku fala uma yira ko yu fa ya ne ni fam nga na wa me demisenu nga woro laje an makubala ko inga dlanga ke to gumena tiketi oichi ne te demisenu nu yew ne be ni damele chedi ko minu ngume ne ni damele chedi ne be miri odema o kama ni ne ko me ko dlan damele ka du kono kola ne kan o dlan mugo kan ne ni manga ne bo siraka nga akilina minta ni akilina mai na manye ku torola ni ko ina sane ku kabo kata yorola I donente yoro mina ma shite bu kibaro ya kalama ku kana kuma nyefo ni ne fene ba do ni ne kunye kuma nyefo enyina ka fo ko me fe kata ni yoro la ku tena so ne kata ore kama ma fe fo mo shi ku dan ka kuma fo ne ku ye kuma fo ne togo la solution donc be sora la kadla ne akilla o kon ka fisa ka taka bodu kono yare ka jate mine damelete de ma koroba du kono rebe na fola ko manga misenu rebe du kono mana taki ko don dulawo ma koroba te bile dube ke togodi atobechi oichi o kama kumangata nga namanye etala fi segila kana sinema were jala ne ko sebe nani fi nga mana ngata segi du kono de nana de kana kumeli deli kini ka klina ira nyona ga muene ni demseni ne ka segi ka du dakele fe ka bo dakele fe ne fere madala no be kesi sane ki tigeda yi dusuka ne anye ko ngeni dusuye ko inte dla anga la inite sabati ne min fam ko ina sa ebe ta du kono ame jenga ta du kono kata demseni no hakli ira nyona sabula ko insela sanga mi masisa ama sible kwanga nsigi ko ka demseni ka hakli na nyine mo ti se ka suguneke ba maka bo la ki mino ne o kuma fe amena de eri manila me eri kuko fo buka kuma kebe fe ko ku akilina do so do mna ufa be ne furu amaku nyena de ne o kuma kele ne ku fe ka tem ne ye ka akilina infam nga kuma dowla na manye deun korbayala foka u shi se sanga hakaya doma amanga ko ka wuli du kono na ma da utluka ne nta dabo ode kama ngani ne nana ye aminu ye olu wolo no olu ko ba mara ni ko sela osangama ani ba yiro olu la sanku bola ande la mabula siga fostola akobe yoro mina sisa ame fara nyonga ame ta du kono ni ko olu te se ka baliblew ayi olu ka bal to gotenna ame jam ta du kono kon gato du kono ko imana ke togo ali ni ko fe manga mana wuli togo akula kana bo du kono fiew kada ka ne bola du kono kaba na ma chenike ate na nyeni ame chen dola na me ko solution nyini ni chen wara tala farauka yaro solution te sora la de sisa ebe ke sabali bagay kati sigi sokon ko mana ke togo ikani labo akalama to anga laini mi yede laini me sabati ni ala sonam na ma benkula anti ga no fam ataga lege dimino ne goro ko ne be mi jo fe ne fene dimino no goro ko ere sawe ya to mo e dubla ka fo na solution yino la o te fse ani mbe ka no kele tanto on est tout to be beda sikidala on est to be beda nere sigi ga mi di chere la ne ai amaga ni mingi ti solution na fora ndinga koroba sabari mu abulu ni ko yan ba sora ne ga juna na asigi no ga bulu do anda ko kele bambali ma be kenema dara o fune chema ine Jean, nega kuma bɛɛ faamu. Ne hakilila I kuma kana kɛlɛ de la. Nka hakilina min la nin hakilina ka ɲi. N'an jɛra ka ɲɔgɔn minɛ, a ka gɛlɛn mɔgɔ ka don an cɛ.
Ni bɛɛ ma fɛn min ɲa kɛlɛ tɛ foyi de ɲa a la i n'a fɔ i bɔra ka n kɔrɔmuso ka kuma min fɔ ale b'a ni cɛn cɛ a ye kuma fɛn fɛn fɔ a ka kuma bɛɛ ye tiɲɛ a ka di ne an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan wa i ye maa ka kuma min fɔ fɛnɛ sisan nɔ problème fɛn fɛn bɛ du kɔnɔ ni mi jɔ maa ka ko bɔ a la a tɔ b'a dɛn mais an ka fɛɛrɛ kɛ an ka o bɛɛ to yen nɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka maa ɲini fɔlɔ ni maa yera sisan nɔ mi jɔ ta fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ o la wa n'a ma k'i ma baasi ye kunna sini kan ne sigilen to balontan terrain yɔrɔ la ne ye maa ye yen nɔ. Dara e maa ma se ka na du kɔnɔ cogo di Dara a y'a sɔrɔ a kun dusu bɔlen don an ma se ka ɲɔgɔn faamu cogo si la ne mansaren don ni n ko n b'a kɛ cogo dɔ la n siranna jama kana jɔ an na o de kama n y'a to yen nɔ wa n ko n bɛ tugu a kɔ fɛnɛ a ma sɔn fɛnɛ ma nka ne kɔni b'a dɔn maa bɛ quartier in kɔnɔ yan nɔ i nana ni hakilina min ye ne yɛrɛ diyara ne ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan sabula nin bɛ bɛn ne ko fɔ n'a farala ɲɔgɔn kan k'a ɲini a ka ca ala fɛ an bɛ ɲɔ bɔ a la. Dara n'an ma ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ de tɛna kɛ ka d'a ma dɛ f'an yɛrɛ ka hakilina dɔw de fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ko la wa ne yɛrɛ b'a ɲini fɛ i y'a yafa n ma balimaya la ani sinji min b'an cɛ ne ye ko ko k'i la ni kuma fɔbali fɛn fɛn f'i ma n tɛgɛ bɛ n kɔ n jo t'a la wa n tɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ la bilen fili de ne sɔrɔ. Jɔn a bili kunna ne balima de ye n'i ye fɛn o fɛn kɛ ne la a bili kunna foyi ma kɛ sitanɛ n'a na wagati don ne dɔgɔnin de ye ni ne m'e minɛ ne b'a kɛ cogo di wa kana bili kunna ne bɛ ka fɛn minnu k'i la ko n bɛ ka juguya k'i la i ka don ɲɛnada fɛ o de ka di ye a ka di kɔrɔkɛ bɛɛ i dɔgɔnin ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ni e ye fɛn sɔrɔ a bɛ n'a fɔ ne ye fɛn sɔrɔ wa n'e donna degun na a bɛ n'a fɔ ne de degunna i ma foyi kɛ ne la ne de bɛ se ka yafa deli fɛ sabula ne donn'i gasi la fɛnɛ. A ye n kɔrɔ e ma foyi kɛ ni e ye fɛn fɛn kɛ la a bɛ ko ne ma ka d'a kan e dɔgɔnin nin de i yɛrɛ bɔra ka maa ka kuma min yɛrɛ fɔ sisan e ma ko balontan terrain n'an kɔrɔ yan nɔ an yɛrɛ bɛna to ka taa yen yɔrɔ min na n ka mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ n bɛ olu bila ka i komi sigida la bɛɛ b'a dɔn i ma an bɛ mɔgɔw bila ka kow ɲɛɲini. Ok i ka hakilina kan Junior n'Ala ka jɛ ye Ala k'an garisɛgɛ don a la ne yɛrɛ su ni tile ne b'o bɛɛ b'a balontan terrain fanfɛla la. O de y'a solution ye ne kɔrɔ. Ne yɛrɛ nimisara kɛtaw la fɔlɔ kɔrɔ Musa n'a tɛ ka se ka ɲɔgɔn ye sabula a diminen don kɔrɔ yɛrɛ kosɛbɛ sɔngɔ wɛrɛ na ne n'ale ye ɲɔgɔn ye n b'a ka problème in na n y'a ɲɛfɔ a ɲɛna nka tɔnɔ Sidiki ka ko tɛ ne fɛla ko ye hali sɔngɔ wɛrɛ na n ko n b'a kuma fɔ a ɲɛna ale yɛrɛ cira ne bolo. Dara an ye kuma bila fɔlɔ ni m'a yera kuma min na o ko to an b'o ɲɛɲini wa ne yɛrɛ b'a ɲini fɛ fɛnɛ kana n'i da don o la dɛ n'ale ne yɛrɛ tɛna da don a la an ka to olu ma olu bɛnna la cogo min na o de don. Junior e bɛ ka ɲinɛ n ko tɔnɔ Sidiki ye ba terikɛ de. O t'a la o Dara an ba de ye maa ye fɛnɛ e bɛ ka ɲinɛ o fɛnɛ kɔ. I ye kuma min fɔ an ka tɔnɔ Sidiki ka ko tɛ yen fɔlɔ an ka jɛ ka maa ye n'o yɛrɛ hakilina wɛrɛ bɛ sɔrɔ min ni nin si tɛ kelen. Asetu. Nene. Naam. Maa min bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ fɛ a k'o bila. Asetu. E ye ne dɔgɔnin de ye wa Nene e ye ne muso ye. N t'a fɛ cogo si la ka dɔgɔyalima ka se Asetu ye Nene ma. I y'a faamu wa? Ka d'a kan ne tɛ yan don o don a ɲɛ jɔyɔrɔ ye e ye. Nene. Asetu ye ne dɔgɔnin de ye. I bɛ ne bonya cogo min a kan ka i ka Asetu bonya cogo kelen na. Ka d'a kan ni ne fana tɛ yan e fana ɲɛ jɔyɔrɔ y'a ye. Donc mankan min bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ n b'a fɔ k'o bila a y'a faamuya. Kɛlɛ tɛ ne ni Nene cɛ koyi. Nene bɛ bɔ tiɲɛ don i bɛ t'i faso la nka muso ye kɔni mana furu ka ban diɲɛ don o don ye faso la taga ne ko dɔrɔn ka ko dɔrɔn de dabila n'o tɛ mun wɛrɛ bɛ yen. Kɛlɛ tɛ ne ni Nene cɛ o. Kɛlɛ fɛnɛ tɛ ne ni cɛ o ne ma dɔ wɛrɛ f'i ɲɛna koyi ne ko i ka cɛlasigi baliya de ne y'o kuma de ta ka don i kulo la muso yɛrɛ bɛ se k'i ban furuba k'i ta kɛ changement de i b'a fɔ ko chemise ne y'o dɔrɔn de f'i ɲɛna dɛ muso danbe dun de ye furu de ye dɛ wa i bɛ taa furu de la. I m'an wele ka bɔ so ka na di n ka burujɛ sigilen ɲɛna i ma kuma fana. I ma burujɛ o de y'a to n natɔ n ko i ma n ko karisa n'i ye n wele ka na ne dɔgɔyara a tɛ bɛn ma dɛ
N'i ye dɔgɔyali A dɔ tɛ nin ye wa? n'i ye dɔgɔyali ko kɛ i bɛ dɔgɔya. Bon a tɛ nin ye. Abdul kuma. An b'a fɔ ko mankan t'aw ni ɲɔgɔn cɛ wa? Han? Nin y'a jumɛn daminɛtɔla ye tugun? Ale de y'a daminɛ o. N'a tun y'i ma kun ka kuma lamɛn k'a ban kɛ anw tɛ se nin yɔrɔ ma. N'a dun balabalalen b'i bolo dɛ a yirannen de bɛ ne yɛrɛ bolo. Ne ye sira sabali ye dɛ. Ne ye sira sabali ye dɛ. Sinon. Hey. E bolo ko Hey! jari dɔ. Mbay. Asadou. Depuis ne nene furu don min na k'a to don fɔ don min bɛna se an ka du fila bɛɛ kɛra kelen ne b'a fɛ i ka nɛnɛ minɛ i n'a fɔ i dɔ i y'a faamu wa nɛnɛ i t'a fɛ fɛn o fɛn ka k'i balimaw la kana n'o ɲɛsin Asetu ma parce que e ni Asetu bɛɛ de kɛra kelen sisan David. Pitɛ ma nɔgɔn dɛ fo i sigi ka da kun na e m'a kɛra cogo di? Dusukasi de tɛ n kan wa? Ko dusukasi wa? O ye mun dusukasi? N dabali ma ban wa? Mun na? I b'a kalama mankanni min tɛmɛna ne ni George cɛ. Ne hakili la ko bɛna ban dɛ. O tɔ de bɛ ka avancer ka taa fɛ. Cogo di tantɔ? Sisan. Ni ne dalen don sunɔgɔ la, George bɛ bɔ de sokɔnɔna la, hali ne tɛ wuli. N tɛ bɔ fosi yɛrɛ kalama. E ba bɛ taa min? Ne t'a taa yɔrɔ dɔn. Ni George bɛna bɔ kɔrɔlen, George bɛ ne la wuli de karisa n bɛna taa nin yɔrɔ la walima n bɛna bɔ. Ayi o ko banna sisan dɛ. Nin ko ɲɛ tɔ yɛrɛ de ka jugu sisan. Mais e kuma o ne ye kuma min fɔ George ye o don o a donna yan ka bɔ yan ne. E ni George ye ɲɔgɔn ye de. O don ne ma bɔ e fɛ yan. Awɔ. Ne n'a bɛnna da la. Ne Ala ta di George ma. I t'i miiri dɔgɔyalima si la ne ma min da George kan. Fo ne b'a fɔ n k'a miiri bali kɔnɔ wo kelen. K'a fɔ n k'a ka tɛmɛ ka bɔ n ye. Fo ne b'a ɲɔti k'a fara ko n k'a ka tɛmɛ ka bɔ n ye. Wa n terimuso n'o de don o bila kɛrɛfɛ. O ko o kɛra Junior la tɛ ban yɛrɛ. I ka kuma de fili ji la o George tɛ ne lamɛn yɛrɛ. Sisan a b'a balimaw de ka côté la. Mais i b'a kalama. Ne bɛ ka nimisa furu in na walahi ni ne ko n tɛ ka nimisa n ye nkalon tigɛ. Depuis e don kuma ne m'a f'e ɲɛna. I t'i furu sa. Ne dun wagati George tun nɛn ka di sa. Fa b'a fɔ ne ɲɛna k'an ti kalo kelen kalo fila kɛ an yɛrɛ. A ti mɛn an bɛ taa appartement ta. Mais o kɛra cogo di? O ko yɛrɛ nana dépasser san kelen kan. Ne dabali ma ban ko yɛrɛ bɛɛ nana ɲagami. George ye promesse fɛn fɛn ta ne ye a tɛ k'a si bɔ a sira fɛ. Ne ka furu 7 ne y'a dɔn togo o togo e de y'a fɔ a ye. Mun y'a fɔ a ye? 7 tɛ dɛ n ko 8 de. 8 in dɛ i bɛ taa o de la. Ayi. Ne y'o de f'i ye. Ayi. Ni e tun ma ne Asetu bila bilahi ne tun tɛ kariya ka nin fɔ ne ma. E Abdul le don. Kana balimaya kuma yɛrɛ fɔ yan. Balimaya kuma yɛrɛ tɛ yan. Parce que i ye ne bila mɛnna. I ye ne bila k'i muso ta. Awɔ a ma diya. A ma kɛ yan. A ye n ta dɛ. Nɛnɛ. Asetu. Halisa aw ka sabali. Ne ye kuma kelen fɔ aw ye. Aw kan k'a kɛ i n'a fɔ yiriju ani yiri bolo. Yiriju ye kelen ye min ye balimaya ye. Wa a bolofara ka ca. Ni fɛn o fɛn ye kelen sɔrɔ a ju b'a santi. Donc a kan ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ. A kana to a ka fara dɛ. Mankan b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. Ne fɛ ne bɛ ka aw wele a ka bɛn o la a ka mankan dabila. E m'a daminɛ o la fɔlɔ. Ne tun y'a daminɛ depuis o la kɛ. Walahi an filɛ kɛlɛ min na an kun t'o kɛ yan. I daminɛ. Bon à partir d'aujourd'hui n t'a fɛ ka nin kuma in ɲɔgɔn na mɛn bilen a y'a mɛn yan. Depuis sisan a ka tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛlɛ in ka ban.
nene i tigɛ d'a ma Dawi, mina kuma kelen de f'i ɲɛna e b'a dɔn min ye nin solution ya divorce kɛ o dɔrɔn de ye solution ye ka divorce kɛ I b'a dɔn o ko in kɛ a to n ka réfléchir o la sinon mɔgɔw k'a ye ne ka furu dɔrɔn ka na n cɛla la ka tila k'a ye tuguni n ye n ka minɛnw cɛ ka taa n bamuso fɛ yen o tɔgɔ tiɲɛ ye dɛ e ma bɔ i bamuso fɛ yen ne ka na ne y'a faamuya kɛ mais muso si ka ala deli tɛ I ka taa furu dɔ kɛ ka tila ka bɔ o furu la ka taa sigi I bamuso ka so kɔnɔ o ye kumasuluba de I yɛrɛ k'a faamuya ba ye a bɛ ɲɛkɔrɔ e yɛrɛ k'a jateminɛ n'a fɔra ko cɛ balima si t'e fɛ cɛ kelen min tun b'e fɛ o fana nana fara a balimaw kan e bɛna o ko kɛ cogo di n'o y'a sɔrɔ ko cɛ balimaw t'i fɛ ni cɛ kelen b'i fɛ I bɛ se k'a fɔ ko n bɛ to n ka furu la n cɛ kama mais cɛ t'e fɛ balimaw t'e fɛ I b'a dɔn k'i bɛ jahanama kɔnɔ sigi de la sinon I tɛ furu la kɛcogo kɔni t'a la solution yɛrɛ t'a la mais n dabali banna n t'a dɔn n bɛna k'o kɛ cogo o cogo I b'a dɔn a kɛcogo b'i bolo sinon ne ko I ma sisan k'i divorce ko k'i b'i miiri nin bɛɛ bɛ ka da e ka so kɔnɔ e bɛna mun de faamuya nin ko in la I b'a dɔn cɛ filɛ de cɛ ye ɲɔgɔn si de a bɛ yɛlɛma yɛlɛma de nin bɛ e to nin na sisan nɔ I kelen kɔ k'i kɔnɔfa den bɛɛ wolo a ye a bɛ tila ka taa muso wɛrɛ furu ka na pied don I la k'i bila kɛnɛma n'o kɛra o kɛra jɔn na e kelen k'i kɔnɔfa den bɛɛ wolo e bɛ taa min e bɛ taa min sani I ka denmisɛnninya tiɲɛ kɛ I filɛ nin I taga wagati de la mais ne y'i kɔnɔfa den wolo wagati min na ka taa dimi ma don cɛ la ko dimi donna e de la mais I b'a kalama dans tout ça la nin bɛɛ bɛ ka kɛ ne la kɛ genre yɛrɛ de ka di ne ye Mijo est ce que bɛ ko diyaɲɛ de ya est ce que e ka kɛnɛ Mijo ɲɛ tɛ fɛn Junior ɲɛ tɛ e ka diyaɲɛ la koyi Junior ɲɛ b'a balimaw de la a n'olu ka kumakan a tulo b'olu de la e ka diyaɲɛ I b'o de fili ji la n'a ɲɛ bɛ e ka diyaɲɛ la kɛ Junior tɛ wuli ka bɔ ka taga ka yala kɛ k'e to sunɔgɔ la e bɛ ko diyaɲɛ I ɲɛ b'a la dɛ fɛn bɛɛ ka degun I yɛrɛ n'o ye ne de bɛ k'an yɛrɛ sɛgɛn kuma la mais m'a dɔn n bɛna nin ko in kɛ cogo min na ne bɛ n dabɔ e fɛ ko bɛɛ la parce que conseil tɛ don e tulo yɛrɛ fɛ kana ko kɛ ten sa I yɛrɛ k'a da I ɲɛkɔrɔ muso n'i y'i jarabila kɛ I hakili bɛɛ de bɛ turu ye n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo I hakili bɛɛ bɛ ɲagami quoi I ɲɛ bɛ fiɲɛ I tulo bɛ girin I ɲɛ bɛ fiɲɛ I tulo bɛ girin I sigi yan e ɲɛ in bɛ yɛlɛ hali a tɛ mɛn wa I tulo tɛ yan a bɛ kan mɛn yan nɔ mais o ne bɛ n'i ɲininka o e ma deli ka jarabi ka ye wa jarabi I yɛrɛ bila n place la dɔrɔn ba ye ne b'i place la koyi e de tɛ k'i bila ne place la sinon ne y'i bila ne place la sisan e tɛ bin si yan Bugu. Grand frère. Ouais, ça va? Ouais, ça va. A bɛ cogo di? A cogo la. Baasi tɛ yen kɔni. Baasi foyi tɛ yen. Sɔrɔ wa? Nka tɔɔrɔ si t'a la. Ba. Ba sigi b'an fɛ. Ah, ok. Ayiwa. Baasi tɛ yen kɔni. Ah, baasi foyi tɛ yen. Ba. Aba. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i remercier. Ka ne remercier? Ɔ jumɛn na? Non, vraiment i ni ce I yɛrɛ. Ka da fɛn caman kan. Ne balimakɛ n'o ye Zi ye. Awɔ, Junior. Ne y'a ye k'a fɔ I n'a bɛ teriya la bi la ko tɛ. Nka bi ne ye fɛn dɔ y'a la vraiment a diyara ne ye fo ka dama tɛmɛ parce que ne mun y'a kɔrɔ ye ne ma se ka fɛn dɔw bɔ a la nka e mun y'a teri e y'o bɔ a la o ye jumɛn ye I sera ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na vraiment n b'i fo k'i waleɲuman dɔn Ala k'aw ka teriya to Grand frère Musa n tɛ foli k'u ma ne ye n ka kɛta de kɛ ne terikɛ de Junior ye ni ne ma se k'a bilasira jɔn bɛna bilasira teriya la a ka kan an ka ɲɔgɔn laji an ka ɲɔgɔn bilasira ka hakilina ɲumanw di ɲɔgɔn ma a mɛnna ne tun bɛ Junior laji o fo an tun bɛ bila ɲɔgɔn na nka ne ma décourager ne y'a kɛ cogo bɛɛ la fo hali sisan a yɛrɛ y'a faamu sisan voilà ni ma se foli la grand frère a to n b'i fo parce que an bɛ don min na ko bi ni denmisɛnninw ye nin hakili sugu sɔrɔ ka ɲɔgɔn bilasira
cɛw ka dɔgɔ an bɛ don min na ko bi dɛ tiɲɛ yɛrɛ la vraiment i ni ce i yɛrɛ maaw ɲinɛna ninnu de kɔ teriya la ɲɔgɔn ladi ani ɲɔgɔn bilasira o de ye teri Hey, Jean. Jean, go there. Let me have made it there. Mumeno. Jean. Viens porter les mains. Ah? O mu mesima. O mu mesima fa mijo. Ite temane la yoro ya fiana. Nte siga temila binte temila shini. Allah ce be boso na ti sarane la o kuma na bologo mo gati anode. Walma ne furuka ni la do so na ne ga so parlania. Ne ga sarela. Mbora ka tambani ni ko ga sarela. Debidi mai duibla kana do nyina ga bena. Yoro me ka fi ite ninga dusu ka shito nyona. Be ga ti bani ni ne ga sira de be batunu na. Hey. Ne ga sira fo iti Je te permets pas de pas matane. Est-ce que ko lo ga mijo? Yoro me ka kana diena. Iwo e deni flema mara. Ni ne go aro ke be tanto. Billahi ala ne muti furu ka se du ngona no. Ne ma mara. Mo mara bali. Billahi mo mara bali u de be nyogon yoro do. Awo ni ya be ga fo ko ne ma mara ke. C'est que ere ma mara parce que ni ma mara mi ke ore kama etra le mara bali choisi de car la do iga sogono ni etu mara le no ke etu tene tane choisi diongono Ya bani. Awore aya tete bani. Mijo. Ebe mu ne go fait. Ibe ni ne go wa ibe so ne go. Ne be mi ko de ibe changer. Nte changer mijo. OK. Ni te changer ke ne fene ba jasama ka wo ela. Ibe changer ibalma obi changer. O dola kene ne kondo. Wal mame du yan ba checha ba clan no konche. Pai, korate ko ne ke si ana du mara ne. Na nga du mara le ko bi kono. Ube ka du yi saboy. Billahi ala teke. Akara ka ba. Jar o kera ka ba mena ere segoto la ma segoto la. Mo finyana. Hi, kan furu ka la do du wonna law. Ko ti singa firi. Chefa na ngana ne ka so na parler ali kuma fitine o te sarane la ble. Ne ko sare la ga munye. E bi se ka fene ke ka be. E bi se ka fene ke ka nyana bo. O e bi kumari. Mijo ali kum. Fola la. Ne furu ga ne la do so na la fe be kun kera ne tari. Ne mana fifo fore tmike. Voilà. Fem ine e ko fo open ke hotel. Hein? I jogo ni yele mara. I di to han la ble. I be ka mo kuma mun la be gi yele ke mo mara bali. O de kama. Fembe body tala. So ne be ka ko tela. I ma mara baliare. E fa no re yira ne la. O de kama ne fa na jogo yele mara. Ni yɛrɛ mara san minɛ kɛ ne fana bɛ yɛlɛma o de don dɛ wale joueur kɛ e ye ne tɔɲɔ cogoya min na kɛ ye tɔɲɔ hadamadenya la wale ne tɛ se ka yafa e ma ne tɛ yafa e ma fo ka diɲɛ wuli k'a labɔ an fɛ yen nɔ kana yafa jahanama kɔnɔ sigi la k'o ye furu ye nin ko tɛ dɔwɛrɛ nin furu juguni ala i b'a dɔn dɛ kana na dɔwɛrɛ fara ne ya dusu kasi la mijo yɔrɔ min b'i ladi billahi ala mijo n'i tantigɛ la diɲɛ don o don n'i tantigɛ la a bɛ yakila ko n tɛ junior ye. Jean n tantigɛ la n filɛ nin n tantigɛ la Jean n minɛ kɛ n b'o yɛrɛ de kɔ Jean ne b'o yɛrɛ de kɔ e t'a dɔn ko ne mɛnna k'e la ɲina ne bɛ fɛ i ka ne bugɔ de wala o don fɛnɛ kɛ an bɛ n'o don fɛnɛ ɲini n'i kɔrɔkɛ la ɲini ka dɔ in fana dara wa n t'a dɔn jɔn da pɛtɛlenba ye n y'o fɛnɛ la ɲini yɔrɔ e kɔni tɛ. N b'a fɛ i ka bugɔ de fait que e changer la kɛ e ka ne bugɔ an ka filɛ wala kɛ min mana b'o la kɛ tɔw fɛnɛ b'u n'u place dɔn kelen. E m'a mɛn mɔgɔ teri y'i dɔ don o de la bamananw b'a fɔ ko i teri sa don o t'i sa don nka i teri malo don o ye malo ye ni ne ye junior ye kojugu la k'a to ten a n'a malo la ne yɛrɛ malo la dɛ. Vraiment nka o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ne ɲɛ b'a la e n'i teri a bɛ teriya la bi tɛ awɔ nka muso b'ale bolo. I yɛrɛ fɛnɛ ni a jate minɛ de grand frère tiɲɛ yɛrɛ la yanni kuma in ye tiɲɛ wa n b'a ko la nka e yɛrɛ b'a dɔn san muso ninnu mo yɔrɔ a denmisɛnninw ka ko de bɛ taa cɛ n bɛna mun f'i ye waati de bɛ furu la dɛ et puis an yɛrɛ kɛlen don ka furu kɛ fɛn dɔ ye n t'a dɔn fɛn fɛn de b'a hakili la quoi parce que mun ka d'aw ye dɔrɔn o ye muso mun cɛ ka ɲi forme b'a la dɔrɔn a banna quoi o dun tɛ yen et puis a dɔw fɛnɛ b'a fɔ ko fo a ka fɛn de sɔrɔ fɔlɔ a ka sɔrɔ ka furu kɛ ni e ma fɛn sɔrɔ dun si dun bɛ ka taa ala ka n'a cɛ janya n'i sara dun grand sera fo a sa furu la mais n m'a fɔ cogo di furu ye badabada de e bɛ se ka furu kɛ fɛn bɛ na furu kɔnɔ nka ne y'i jɔ ko fo e ka fɛn de sɔrɔ n'e ma fɛn sɔrɔ a bɛ kɛ cogo di non grand frère Musa
tiɲɛ yɛrɛ la ne kuma nin yɔrɔnin ye voilà depuis waati jan an b'a la fo an ka wari de sɔrɔ an bɛ wari ɲini na an b'a la su ani tile wari tɛ ka sɔrɔ an ban bɛ furuko la i bɛ k'a fɔ cogoya min na n'an ma furu kɛ finalement i y'a fɔ cogoya min na a bɛ sɔn ka kɛ ten dɛ a bɛ sɔn ka kɛ ten dɛ donc a ye kow lajɛ ji ɲama jɔlen na tiɲɛ yɛrɛ la i ka kuma in n ye faamuyali caman sɔrɔ a la n yɛrɛ bɛ ka ko dɔ sigi sen kan awɔ n'olu ko ɲɛnabɔra a ka ɲi sa a ka ɲi i bɛna bɔ o kalama wa ne bɛ taa ci dɔ la wo kɔnɔ yan fɛ donc kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn ta ok a pas de souci grand frère i hakili to o ji la inchallah sayira ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ɲɛ b'a la grand frère ka kuma ye tiɲɛ han ni ne b'an bɛɛ kunkolo la fo an ka wari sɔrɔ de ka sɔrɔ ka muso furu wari tun tɛ ka sɔrɔ si bɛ ka taa finalement an k'a layɛ dɛ an ɲɛ bɛ miso la a tɛ miso ko in kalama bilahi a tɛ miso ko in dɔn n'i y'a essayer don o don ka oser k'i bolo lase ne ma bilahi Ala i b'o ta i niyɔrɔ kinin kan o don i tɛ nimisa la o farafinkɛ m'a fɔ k'a ka baara de ka to ka muso tiya bilahi ne tɛ ci dɛ n bɛ min f'i ɲɛna i jɔlen bɛ mun na ni ne ko ne ma nimisa i furu la mijo ne nkalon tigɛ bilahi Ala e b'i ta de dɔn e ne ɲininka i b'i ta de dɔn walahi bilahi o contraire ne de kan ka fɔ ko ne nimisara nin furu jugunin na bilahi ne de nimisara nimisa ye ne de tɛ mɔnɛ ye ne de tɛ parce que ne tun bɛ n ka vie duman na n bɔra o la ka na n sigi nin furu jugu in na tantɔ n tɛ se ka munumunu yɔrɔ si bamuso bɛ n kan kɔrɔkɛw bɛ n kan u musow fana bɛ n kan o tuma na mun kɛra o ma ne nakun y'olu le ye i tɛ ka bɔ tuguni a i b'i ta yɔrɔ i b'i si yɔrɔ i b'a fɔ d'ailleurs yɛrɛ i tɛ don an bɛ ala fo ala min sɔnna ka nin waati in yira an na ala sɔnna ni aw ba ye ɲɔgɔn ye n'a segila ka na du kɔnɔ cogo min na a ka se ka na to du kɔnɔ yan a kana to kɛnɛma yaala la aw ba kɔni filɛ ko in bɛ yɔrɔ min na sisan ko in taala ka dankɛ an tɛna fɔ k'an bɛ segin kɔrɔlen na an tɛna fɔ k'an bɛ segin an bɔyɔrɔ la n'a ma ɲɛ ko kɛla tan e segila ka na ka ban fɛɛrɛ de bɛ ɲini cogo min na a bɛ se ka bɛn ni ko in na yan du ka segin a cogoya kɔrɔ la i ye n ka kuma faamu du jumɛn ka segin a cogoya kɔrɔ la n'i ye du in sigilen a cogoya kɔrɔ la fo ni ninnu y'a ta ne ka dabara ma sinon n bɛ yan u bɛ yan ten de denmisɛnninw de don dɛ fo an k'a dɔn hakili min ma an na ani hakili min bɛ denmisɛnnin ninnu na kelen tɛ ni an y'an ta an dusu fɛ kuma caman an bɛ fili dɛ n'an dun filila olu min ye denmisɛnninw ye olu tɛ sira ye bilen i komi dara bɔlen don ni dara kɛla nafɛn ye i b'i dɔgɔninw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ka taa ne yɛrɛ wele ka na ne bɛ fara aw kan ka se ka yafa deli aw ba in fɛ tɔnɔ i ka kuma latigɛ tɛ nka dara kelen ma fili kɛ dɛ ni dara ye fili kɛ a b'i n'a fɔ ne de y'a kɛ parce que ne de du kɔrɔbalen ye ne de bɛ yafa deli maa fɛ ne ni n dɔgɔninw tɔgɔ la ka yafa deli ne fɛ o tɛ ka ne kinsa ka ne fiya e yɛrɛ da ma fɔ sisan ko ni dara filila k'o kɔrɔ ko e yɛrɛ filila sabula k'aw bɛɛ bɛ mankan dɔn a Musa donc sisan i bɛ ne kin ka tila ka fɔ k'i bɛ ne fiyɛ e wo dara wo joueur o n tɛ yafa o ma diɲɛ na yan wa n tɛ yafa o ma kiyama n sen tɛ yafa o ma n bolo tɛ yafa o ma danga tɛ ne kɔ sa e ka yafa deli ne ka sɔn a y'a banna n tɛ yafa bi n tɛ yafa sini kana yafa deli fɛ du in kɔnɔ aw b'aw yɛrɛ ye ne bɛ n yɛrɛ n den t'aw ye aw ba tɛ n ye n ka dumuni ko fara fɛn fɛn kan n'a ka dɔrɔn min n'a donna kɔnɔ n tɛ yafa o ma walayi n tɛ yafa Korotimu e k'i tigɛ da i dusu kan ne bɛ e deli e ka sabali ne hakili la ni denw filila n'u ma segin u kɔ o de ye gɛlɛma ye nka n'a ma ɲɛ u yɔrɔ sɔnna u ka filiw ma f'u segila u kɔ e kan ka yafa u ma dɛ e yɛrɛ k'a jateminɛ ne banna ka yafa ninnu ma k'u danga yala ni danga in tugula u nɔfɛ o
ni ko kɛla u la kɛnɛma danga in sababuya la a bɛ kɔnɔ i tɔgɔ bɛ bɔ a la mɔgɔw t'a fɔ ko danga ye denmisɛnnin ninnu sɔrɔ koyi o b'a fɔ de ko danga ye korotimu denw sɔrɔ e tɔgɔ t'a la wa o ɲɛ bɛ ko min na i ka sɔn i ka sabali i ka yafa denmisɛnnin ninnu ma denmisɛnninya de y'o sɔrɔ ma ɲini fɛ i ka yafa ma ala ani kira kama joni jalaki tɛ den ni masa tɛ anw filila ma ɲini fɛ i ka yafa anw ma ni buwa sigi kama kun tɛ wallahi kun b'i sigi yan fo ka gɔbɔn don i sen na wallahi n t'i lajɛ nka fɛn bɛɛ ye bonya de ala ka yafa an bɛɛ ma i yafal'o ma a diyara n ye nka o t'a bali tiɲɛ don e ye yafa deli nka n'i dɔgɔninw nana i b'a f'i dɔgɔninw ye k'u kana yafa deli i yɛrɛ bɛ fara u kan tuguni kana yafa deli aw ba in fɛ masa ka dimi ma ɲi den ma dɛ sisan aw de b'aw togo dɔn togoya bɛɛ la min ɲɔgɔn tɛmɛnen filɛ nin ye a ɲɔgɔn wɛrɛ kana na kɛ abada n'o tɛ n'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛla ne min filɛ ka don aw jigiya kɔrɔ ni yafa deli la ne yɛrɛ bɛ kɛ maloyabaga ye ka na a ko la min dalakan d'i ma tɔnɔ ni ala ni kira sɔnna ma ni ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ m'o dalakan d'i ma sisan o faamuyala nka ne bɛ fana deli i ka sabali i ka to yan i ka sabali i ka to denmisɛnnin ninnu kɔrɔ n bɛ sigi k'a f'i ye f'i k'a dɔn ko an ni ninnu tɛ kelen ye an ka faamu bɛ yɔrɔ min na ani ninnu ka faamu tɛ kelen an tɛ waati kelen maaw ye e kelen ka denmisɛnninw tɛ koyi a bɛ se ka kɛ e ta de ka jugu ni dɔw ta ye n'o tɛ nin ɲɔgɔn bɛ du bɛɛ kɔnɔ nka n'a kɛla an bɛ jɛ de ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka denmisɛnninw gɛrɛ an na cogo min na o bɛ se ka sigi hakili ɲuman kan n'o tɛ n'an y'o to yen don dɔ a bɛ k'an yɛrɛ ka doni ye dɛ Lugu, Ajara, mun ye siya ne? Ni janye de ne siya. Ne janye? Ayi, ne ma kun. A fɔ ne ma fɛ yana k'e nɛgɛ ko k'a banna. Ne ye mun kuma sugu ye? O donna ka junior to yan, e ye mun fɔ e ɲinana dɛ. Ajara, ne bɛ muso de furu, muso min bɛna ne ka du kɔnɔ, ka na ne bangebagaw lamɛn, ka sira yuru la, a kana na mɔgɔ si bila ɲɔgɔn na du kɔnɔ. Junior bɔra yan. Kana fɔ ko Mijo y'a don ta ko Mijo bɛ ka Mijo tɛ k'ale fa n'a ba lamɛn e y'i jɔ ka tugu Junior kɔ yan ko Junior bɛ ka mun fɔ k'o ka ɲi e fana tɛna kala ye ka ɲɛ turu o la o. E y'o bɛɛ bila i kun na o tun bɛ kulonkɛ de la. Kulonkɛ i b'a dɔn dɛ an ka nin ko in an ka kaɲi kan. Cogo di ta o kɔni tɛ se ka kɛ. O tɛ se ka kɛ o tuma e bɛna i yɛrɛ furu ne ma diyagoya la i b'a dɔn dɛ hali ka wuli ka taa ka bɔ yan. Ne kɔni tɛ se ka kɛ. Ne bɛ taa cogo di? I sigi n'i tɛ taa i k'i sigi sa. Ne sɔrɔ n ka kuma dili la i bɛ se ka yafa n ma ala kama parce que ne tun ma ka kuma lawuli k'a fɔ ko a bɛ ne dusu tɔɔrɔ. Ayi ka kuma ayi a ma digi ne la o nka ne de ko ne t'i ka ko la bilen quoi ne ko furuko min bɛ e ni ne ɲɔgɔn cɛ dɛ an k'a kaɲi ten. Mugu sabali sa kana n'a fɔ k'i b'o kɛ ne la ne yɛrɛ man ka kuma lawuli k'i dusu tɔɔrɔ. Yafa ma ala kama n'a sɔrɔ an ka kuma digilen don i la ne man ka kuma lawuli pour que a ka digi la. Ne yafalen n'i ma koyi nka ne de ko n t'i fɛ ko la bilen n yafali ma an ka nin ko in an k'a bila yan. Ne kɔni tɛ se k'o bɔ n dusukun na ta o e yɛrɛ b'a dɔn i ka di ne ye o. Ne ka di o tɛ ne de ko i man di ne ye tuguni ne t'i fɛ bi wa n t'i fɛ sini wa ne t'i ni furu ka don an ka du kɔnɔ e muso nasugu mɔgɔ b'e furu wa i ye kuma min fɔ yan. I y'i jogo de dɛ wa kuma in sen fɛ ne y'i jogo dɔn awɔ Ajara i delila yɛrɛ de i b'a dɔn i sigilen don n kɛrɛfɛ a bɛ ka n gêner de quoi ala kama taa ka bɔ an ka da la. Sabali sa kana na nin ko ninnu jɛ.
taa k'i ka wuli ka bɔ yan taa n tɛ ka kala ye ka ɲɛ turu a la sa o donna ni junior bɛ ka kuma ko mijo y'a don ta mijo tɛ ka ale bamuso lamɛn e b'i jɔ ko mijo ta yen k'o de ka ɲi ne k'e furu ka na ne an ka du kɔnɔ e ka na ne i ta kɛ ne bamuso dɔgɔyalen ye ale ne dɔgɔnin ne kɔrɔkɛ k'olu bila ɲɔgɔn na e tɛ dɛ ma a tɛ kɛ yan n bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini Allahu akbar ko kulɛnɛ you